Mon mère, il m'a miré à mon mère. Ne ngolo den fila kalifa la mon mère. Teriya la ne daré la mon mère. Ka n ka dugukolo bɛɛ kalifa la. Mon mère ne denw ka dɔgɔ. Ne ye n ka biɲɛ bɛɛ d'e ma. Mon mère, e sɔnna ka nɛnɛ la teriya la mon mère. Ne denw bɛ yɔliyɔli la. Mon mère u bɛ falatɔya la dugu kɔnɔ. E ma miiri dɛ. E min miiri ne cɛ jɛ ma. E mon mère, se tɛ ne ye dɛ. E tun bɛ ka sɔn ka nɛnɛ wolodenw na dɛ mon mère. E mon mère. Le siffleur. Et si la table pour moi, ça va? C'est ça. Moi, il est quoi là? Et mon désolé. Et si la photo me revêt et dans la canne, et dans le coin de Nina. T'as fatigué, comment tu veux le comme nous? Mais trop femme, on a mort. T'es né voilà. Ah, il t'a son baragaro gardé de là. Carado. Carado. Le siffleur. Ça va, un petit patron. Adori. Basfeti. Et il est bénissimo. Un tour. Ah non, barga. Hein? Barga. Un tour de ça. Non, barga. Tu es dans la trop. Barga. Ok, ici. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Alors, Basti. Awaka. Et Bashite. Ala kana kɛ basi ye. Et comme ni mɔgɔ tun bɛ dugukolo de la. Dɔ ye ko fɔ n ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ko i ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Donc ko dugukolo ta fanfɛ mɔgɔ dɛnna caman ni fɛn k'i b'olu dɔn kosɛbɛ. Bon komi an ye mɔgɔ ye an tɛ mɔgɔ sigilen ye. An ye tigilen an ye famana mɔgɔ dɔw ye. Donc ne tun b'a fɛ ka n ka famille to ɲɔgɔn kan. Donc ka lajɛ ni dugukolo dɔ sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ diya ne ye. Mais sigida in na n b'a dɔn e kɔni i dɔnnen don kosɛbɛ. Ayi mɔgɔw ka danaya bɛ n kan yɛrɛ yɛrɛ. O diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ. Sabula ka d'a kan ne mɔgɔ tun bɛ dugukolo la n sera ka dɔ sɔrɔ a la a bɛ diya ne ye. N'i ka kuma faamuya i m'a fɔ i mago bɛ dugukolo la nka n'i tɛ dugukolo ko fɛn kalama sisan n terikɛ dɔw tun bɛ yen ko fɛn Sanogo mɔgɔ caman tun b'a dɔn. Awɔ n terikɛ dɔ a fatura ale de tun bɛ dugukolo ko affaire ninnu caman kɛ dugukolo tun b'a bolo quoi sinon ne tɛ foyi don dugukolo ko la. Ale tun bɛ sigida in fana na yan. Awɔ ale tun bɛ yan a ye den mun sɔrɔ yan nɔ musow fatura a y'o kɛ. Du in yɛrɛ kɔnɔ yan quoi ou bien ale tun bɛ. Ayi a tun tɛ du in kɔnɔ yan. A tun tɛ du in kɔnɔ yan.
Bashi tɛ ɲa faamu. Awɔ. Mais n'i sera k'an dɛmɛ a la, a bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. Patron, tiɲɛ yɛrɛ la I nana se ma k'an bonya a diyara n ye. Mais dugukolo ko kɔni na n'i t'a fɛ k'an ta don dugukolo ko foyi la bilen. Dugukolo ko mankan ka ca kuma misɛnnin ka ca kojugu ne ye sen bɔla. N terikɛ n ye min f'i ɲɛna n terikɛ in de tun bɛ a kow kɛ quoi. Awɔ. Mais I bɛ se ka se dugutigi ma. Walima I bɛ se mairie la quoi. Mairie la. Awɔ n'olu ye min d'i ma u bɛ sɔn ka kɛ jɛlen ye. Mais ne bolo olu kɔfɛ est-ce que I bɛ dɔ dɔn min bɛ se ka a ko ɲɛnabɔ fɛrɛ la I bɛ maa min dɔn quoi I ka danaya bɛ maa min kan. Fama walayi n tɛ mɔgɔ dɔn sinon n b'i dɛmɛ. I ma sɔn n ka to la dɛ. Ou a tɛ to dun? Non ne ka ɲi. Ok baasi tɛ. Bon o de tun bi. Ok n bɛ na sɔnni. N bɛ sira ɲini. Merci beaucoup. Merci yɛrɛ. Bonne journée. Merci à vous de même. Ala ka tile yɛrɛ. Amen. An b'a. Jɔn y'a fɔ nin ye ko ne bɛ dugukolo ka fɛɛrɛ kɛ? Tintigi kana fɔ n ka du kɔnɔ ko dugukolo. N tɛ foyi kalama la, a kana na n da don kuma na, n tɛ foyi kalama. N'a sɔrɔ ni kɛlen don k'a ko se tentigiw de ma, u bɛ nin munumunu caman kɛ sabula u tɛna information foyi sɔrɔ ne kan. Ayi nin ye nin terrain ninnu kelen ne ta ye, a mana n ja cogo min n b'a kɛ ten, awɔ. Le stifleur. Domino. Na. N bɛ ka min f'i ɲɛna, lamɛn kosɛbɛ dɛ. Ni cɛ ou bien muso bɛ denmisɛnnin na, mɔgɔ sugu o sugu mana na, a f'a ɲɛna ko n dalen don quoi. I kana to mɔgɔ si ka don n kan yan bilen quoi. Walima I bɛna n lasun n bɛ n kun bɔ a tigi la vitre la, n'a kan ka don ou bien n'a man ka don, n b'o f'i ɲɛna quoi. ka mara fakɛ kun to ka na hali o fana kana don. N ko mɔgɔ n'a nana dɔrɔn a f'a ye ko n bɛ sunɔgɔ la. Ta n'i ka nin fini kasa bɔlen ninnu ne yɛrɛ bɛna kamera bila n ka da la o la n sigilen n ka salon kɔnɔ n bɛ to ka a lajɛ mɔgɔ min kan ka don ou bien mɔgɔ min man ka don parce que ninnu bɛna dɔrɔn u bɛna ko ɲɛɲini de la quoi u b'u to nin na dɔrɔn ka I ka bisi kɛ po ye. Mun bɛ yen? Nin ye mun ye tan? E ye jɔn ye? I bɛ ne ɲininka ko ne ye jɔn de ye wa? E tɛmɛna wulu de sigi ne tɛ se ka kuma ne fɛ. E ye wulu de ye kɛ ne bɛ kuma patron e ko fɛ maa o maa bɛ don so kɔnɔ n'ale ma yamaruya di mɔgɔ si kana don. E ka patron de y'o fɔ. Ale de y'o fɔ ni e ye muso kisɛ ye e ka n tiri tɛ ɲinɛ ka nɔrɔ. Ne tɛna n da don e da la sa. Ka n'i da don ne da la. E bɛ se. Baby. Allô? Ana sogolo ye ya kuma. Donc bébé y'a f'i ka gardien ɲɛna ko ne kana don ne ya? Hein? Comme Dada, est-ce que a kunkolo ka ɲi? I jɔ n bɛna sisan n bɛna. I y'o de f'a ɲɛna a ka ɲi. Ni e ma bila bi ne bɛ bila bi. Min tɔgɔ mun de bɛ yen? Ne bolo ŋɛɲɛ de ko mɔgɔ si kana don. A banna e m'a f'i ka gardien ɲɛna ko ne de kana don yan nɔ wa? Non bébé t'inquiète. Ne y'a f'i ɲɛna. T'inquiète. Ni mɔgɔ kirikaraw nana i kana sɔn olu ka don kan. Mais ne ma nin fɛn ɲɛna. Hein? E ko ni mɔgɔ ko k'a bɛ don. Voilà, n y'o de f'i ɲɛna. Bébé t'inquiète hein. Nin nana a ma mɛn quoi, nin ye gardien kura de a t'i dɔn quoi. Cɛ n'i m'i janto i b'i ka baara perdre manamana ko la dɛ. Kabako. Ni kabako yan wai. Abin. Nasa? Y'a f'i ka gardien ɲɛna ko mɔgɔw kana don yan nɔ de ya? Ayi ne m'o f'a ɲɛna dɛ, n y'a f'a ɲɛna n k'a kana to manamana mɔgɔw de k'a to. Ne ma to jɔn de don?
Il m'a donné mon tête là. Ayi, il va faire un effort. Tout le monde va dire qu'il est Ah, problème t'as là ça. Il faut aller gagner comme là ça. Ok, mais vous tiens. Ah, ok. Oh, il faut aller gagner ça, vous m'en faut. Moto. Non, au gérer là avant. Au gérer là avant. N'y a pas eu les sous quoi non. Ako kabina monter quoi. Na monter là trop donc on na quoi. T'inquiète. Yere wa kala makami location là. Ouais, il a fait un qui a ouvert location. Oh, so bi ma jati nere. Non, oui, que kana joro là ça. Il pour rien là. Ne on le fait mi carré drone ne bodi que quoi. Pour l'instant là ne flene terrain chama di bambolo. Et mo lu fone yana. Ah ok, dobe senu dobe nyama ko kunna dobe nyamana ani sirako. Jawo la ma lo ase sigire ma kere. Ere ka so kire ni ma jona yere ula yere. Ah ok. Kana joro sai baro ken fedro ga danela. Fon fen kadi moke pour me foutre là. Il va revenir bi fait. Ah ok. Madon. Ni a eu déplacé dans nos frères. C'est bien fait. Sinon on a terrain nous il là parce que oh somme son flamand down na comment fa wa ko o e bluff quand on a tout bay la killing. Ni va do eti ni negesa. Ero non to ki là. Sinon on te dit. Et tu do. Ma kan don. Igo ko ibe anniversaire là. Awo. Wa nyere kan a tier le kalu la be ma clara cham. Je te pour le mien. Il y a du tout ma pour la drôle kadi. Problème fou là. Bébé. Daddy. Nene photo là. Eh oui. Tiens. Non vraiment na ko wari. Ta kala mo. Mana bodoro. Ani mo mi nga téléphone ne. Ni ga biwe mo le kilin care ko. Hein? Vraiment. Ya profil. Bébé. Si n'était sirani. Et quel est? Metal chidola comme meta ma fendo sans soudla. Ni jonga teme ya fait. Eh chala mo boro no we bitanga na. Meta kana ni klara. Ok, problème fou ta. Bye bye. Chay kana mere. Awanti me. Bitanga na wa. Tum san kena yere dimbo. Ouais. C'est ça. Ni word bi kun, il y profiter. Ne bla enquête mina fone kan bolla kisekani. Chain bolo ko ibna blan tugur lata. Ado erna bo RB, beyan kuina. Voilà, isin taka gari warna tola. Derga sama, aga ture. Yeah. No, I never fail. No. Never get that. Mado, nata, agatu. Ma fegi ni ngadro ma ko dibila kwa. Agatu sa. Ça va? Ça va. Koga. Hawaga. Iga patron abi. Voilà ça voilà. Voilà. Gere. Nere mo ko be information do de la kwa. Ni sera ko ka be jen trop. Bamana. M'informa. Ne mo ko be famel do de la. Aga du tableau la kwa. Iba tesigi fola. Iba tesigi. Patron sur la ba. Ibe ni kemena ni mine. Iboro tela folo. Kemena. Yama. Do tela ni shinna nyongo tugni. Dala ambijo ame ko chama jiri. Yama. Nego iga patron abe mbara dikere. I know. Abe danche doroni kwa. Faut te boire en fla doroni ma feka don doroni kwa. Ne ta do bara mi abi dugolo wa fele. Eta do? Dugolo wa fele. Ni sen fere to kana no fe. Ulu bi do, uni kashiri bo fu hine bne mi. Kashi? Uni kashiri bo ha. Dem sen fla? Nge ulu ni kashiri bo. Wati be ulu bina. Wati be obena? Okay, aba bara dugolo wa fere doroni ba do abi dugolo fere. Ate barara fo ga ogo. Para fu. Kana fune afo suna ne bara bchere. Ai no, ikepo ya kila ke kile. Ni be danche kwa. Nganga minga tola. Nyere baro nganga bitira. Mta bitigila. Kana fa kine nyowai. Yama. Merci. Kambe. La. Uniforme. Traoré, deve gamé bire. Est-ce que t'as voulu là?
b'a ɲɛfɛ dɔɔni a cɛ ne yɛrɛ ye nin fɔ bɛ ni ka tɛmɛ ah voilà c'est ça non repos Traoré m'a fait caméra ça va c'est comment quand tu m'as dit ça voilà et comme il y a fait tout comme angati avec surunya kuncema yɔrɔ la ka ban sabula ka d'a kan kisɛ bɛ kisɛ la information caman bɛ yen n y'olu sɔrɔ n tigɛ kɔnɔ ka ban n'i y'a ye ne yɛrɛ ka bɛ to k'a f'i ye i ka don ni civil ye nin ko in na a jɔyɔrɔba yira i jɔyɔrɔba yira ko in na yɛrɛ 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 mais sisan ne mago bɛ fɛn kelen pe dɔrɔn de la ni sera k'o la sɔrɔ o bɛ diya ne ye kosɛbɛ awɔ sabula ka d'a kan parce que original du original a bɛ yen mais original t'a bolo a bɛ n'a fɔ copie de bɛ a bolo a yɛrɛ t'a kalama donc original in tɛ se ka bɔ cogo si la fo o de ka sɔrɔ donc n'o ma sɔrɔ dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc ni e sera k'o sɔrɔ même aujourd'hui ni sera k'a sɔrɔ d'ici demain ne bɛ na n'a ye ni sera k'o sɔrɔ kɔni an ka enquête nin y'a nɔgɔyalen a yɛrɛ kun ye dugukolo yɔrɔ dɔ yira ne la ahan a yirila yɛrɛ awɔ a ye yɔrɔ dɔ yira ne la fɛnɛ a kun y'a fɔ n ɲɛna k'a kan ka dutɛrɛ papier dɔ di yan wa n'a y'o sɔrɔ ka ban dɔrɔn n b'a dɔn baara bɛɛ banna ka ban ahan mais a ye dugukolo joli de yirila ou bien a kelen de yirila non a ye 4 ɲɔgɔnna de yira ne la 4 de b'a bolo dugukolo 4 ahan u bɛ fan jumɛn ni fan jumɛn de a ko dɔ bɛ Sirakɔrɔ Sirakɔrɔ dɔ bɛ Ɲamakɔrɔ kurani na Ɲamakɔrɔ kurani dɔ fɛnɛ bɛ Ɲamana Ɲamana awɔ a yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ o bɛ Senu yan yɛrɛ ouais parce que Senu yɔrɔ in na n ka faamuyali la n ye faamuyali dɔ sɔrɔ mais denmisɛnninw ka kasiko in a ye ne tɔɔrɔ trop sabula ka d'a kan ne ni gardien ɲɔgɔn sɔrɔ donc u ka carré yɛrɛ kunna a ka gardien n y'a kɛ cogo bɛɛ la pour que o ka se ka dɔgɔnin fɔ n y'a la i b'a dɔn den ninnu yɔrɔ yatimɛ ko ma nɔgɔn yatimɛ ko ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ bɛ ko ko la i yɛrɛ to yatimɛw la c'est à dire que den ninnu ta o ta k'ale jɛma don o don u bɛ don a fɛ yen o de ɲɛji de bɛ bɔ ale ye jɛma don o don da u bɛ taa fɛ yen u ni kumasiw ɲɛji de bɛ bɔ est ce que o ka ɲi adamaden i miiri don dɔ la i bɛ da i kelen na de mais nin ko in sera kuncɛma yɔrɔ ba sɛgɛn kɔ o ye hɛrɛ de mais e k'i jija cogo bɛɛ la i ka se ka papier in sɔrɔ n'i sera k'o sɔrɔ sisan a bɛ diya ne ye kosɛbɛ n y'a mɛn n bɛ n jija halisa ka papier tɔ in sɔrɔ walasa denmisɛnnin ninnu d'accord jigi ka k'an ye Traoré o bɛ diya n ye trop an b'a kɛ ok non yɛrɛ pour la paix là on fait comme ça hein donc an b'a kɛ ten wallahi cɛ ɲɛ kursi bannen ne kɛ bi ne tɛ mɔgɔ tɛ nin kɛ yan o de la n ko n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye i ɲɛ b'a la mun ye n ka terrain papier de terrain o terrain bɛ n bolo a bɛɛ papier bɛ bila ne kɔnɔ n tɛ nin yira bɛɛ la ni e yɛrɛ tɛ yaa yɛrɛ b'a fɛ ka terrain ko in jateminɛ an ka jateminɛ min bɛ Ɲamana n bɛ sɔn k'o k'i tɔgɔ ye parce que Ɲamana filɛ nin ye yen yɔrɔ position ka ɲi a bɛ sɔn ka diya ne yɛrɛ ye yɔrɔ a ne bɛ a wuli ninnu man di n ye o awɔ i jɔra n bɛna ɲɛgɛn na n bɛna sisan ça va? Ça va. Comment maman est? Oui, maman. Et elle a dit alors. Je fais la chidola, nous mettons la sang. Ah. La chidola. Et le gâchis gâchis là? Et avec un truc de nous savons nous comment nous renvoyer. Il n'a pas mettre au chila, mais c'est la soupe. Miracle. Ah ok, pour l'instant. Alors la scène man. Il veut boli dans le nez. Il veut tout le monde là.
Mon chef, Ouais. il n'est pas venu comment me faire. Asorla. Awa sorla. Itara feno. Awidla dona nyanga na ngeni papi intara milona. Ouais. Non. Félicitations. Niera. Ouais, nia a original yera. D'accord. Et voilà ce qu'on va faire. Oui. Comme il vous l'a serré comme donc chini à partir de 6h on va jigin on va tailler ramta on fait bedang ramta on fait yamé wa Problème foita. non ni nyana yara di quand même mbe do fari ga jalaka Amna bara de ni tanga hijab. Asira ni tibla mogole ni. Problème foita la chini bla fait. Ami nyama soro. Inch'Allah quand même 600 et ne remen garder men garder donc ni ako to kan ga tuko misa ne yara baro ngam ninge quoi quand même kana ine chini 6h do ambeta Nya befa. non tu as bien joué merci hein merci beaucoup Le siffleur. Ne ma fɛ ɲɛna k'i kana mɔgɔw la dɔn. Patron n bɛ réunion dɔ de la quoi. Ça va? Ça va. Ko ka ɲi? Ah. I bɛ nin dɔn? Awɔ. Voilà. N ka bébé de don, n ka bébé. I ka bébé de don. Awɔ. Bon, an na tɛ dɔwɛrɛ ye, an na bɛ dugukolo ko de. Sabula ka d'a kan dugukolo in i ta tɛ quoi. Dugukolo min papier min tun b'i bolo, copie de tun don. Donc Dugukolo jumɛn? I kɛlen don ka denmisɛnninw ka dugukolo ko mun ŋanamu. An taara ministère la, an taara récupérer, a original récupérer. Sabula ka d'a kan a copie de tun b'i bolo. Copie wa? Copie kelen de tun b'i bolo. Patron est-ce que e y'a ɲɛɲini ka ɲɛ? Ne ka papier bɛ n bolo yan. A lajɛ. E ta bɛ min? An ta bɛ filɛ nin ye, dugukolo n'a bɛɛ bɛ filɛ, tu tɛ da. Dugukolo 4 yɛrɛ de tun don. Kelen. E ye nin sɔrɔ cogo di? C'est là. Ça va. Nani. Taa kɛnɛ ma fɔlɔ. Bon, ka d'a kan k'a fɔ dugukolo in i bɛ yan bila quoi. E ye nin sɔrɔ cogo di? E m'a faamu. Sabula ka d'a kan i bɛ nin dɔn wa? Awɔ. Nin y'an ka complice dɔ de ye, an baarakɛɲɔgɔn dɔ don. Complice wa? Awɔ, kosɛbɛ yɛrɛ. Ale sababu la an tɛgɛ dara papier ninnu caman kan. Wa ale sababu la denmisɛnninw lafiyara. Donc i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ taga denmisɛnninw bɛ n'u ka du kɔnɔ u fa tɔgɔ la sabula ka d'a kan olu de ta don. Ka taa min? Kuma caman tɛ min na. I bɛ yan bila yɔrɔ o yɔrɔ jɛ i bɛ taga yen de. Nin ye kɔni nin ye bolo kɛnɛ la pewu. Ne bɛ n ka baara de la. Ale bɛ ka baara de la ne y'a fɔ n seginna ka ye cogo min. Du in i b'a bila pewu i bɛ yan bila yɔrɔ o yɔrɔ jɛ i ka taga yen. Patron sisan. Patron ko t'o la o. An b'an ka baara de la bi ma ne bila nin ko in na. N t'a dɔn ni hakili b'a la don dɔ ne nana ne tun bɛ ka enquête la n mɛnna ne nana nɔfɛ dugukolo ko la n ma se k'a ɲɛ sɔrɔ i bolo. Sisan patron an b'a kɛ cogo min han. Lamɛnni tɛ nin na o i bɛ taa yɛrɛ de. Lamɛnni foyi tɛ nin na. Ne ka ne lamɛn tɛ sisan ne b'a se ka dɔw feere ne bɛ kelen di muso ma e yɛrɛ bɛ kelen sɔrɔ wala e yɛrɛ bɛ yɛlɛma i ka denbayaw donc an bɛɛ b'a ta sɔrɔ quoi. E m'a faamu hali bi an ka baara de don an bɛ baara kɛ ɲuman sira de kan an tɛ baara kɛ ka taa tiɲɛni sira kan ni tiɲɛni ko kun don an tun b'a kɛ mɔni wɛrɛ la min ni nin tɛ kelen ye nin y'an ka baara de e m'a faamu wa dɔ bɛ fɛɛrɛ kɛ sini an b'o d'i ma sini kɛnɛ an kana sɔrɔ i bɔra du kɔnɔ dɔ bɛ fɛɛrɛ kɛ i ka minɛ ni ka fɛn bɛɛ yan i b'u cɛ i bɛ yan bila. mais n tɛ se k'an ka minɛnw bila kɛnɛ ma fo n ka yɔrɔ dɔ de sɔrɔ fɔlɔ n bɛ taa minɛnw bila yɔrɔ min i fana k'o lajɛ awɔ an k'o lajɛ ɲɔgɔn bolo. Bon i bɛ taga i ka minɛnw a bɛ se ka waatinin kɛ yan tɛ tɛmɛ tile kelen yɛrɛ kan donc i bɛ taa i bɛ yɔrɔ ɲini n'i ye yɔrɔ sɔrɔ i bɛ n'i ka minɛnw ta n'i mana o ta i ka minɛnw i b'u sɔrɔ da la a faamuna ne yɛrɛ b'o kɛ i arranger o de la n'o tɛ sinon a fɔra ko bi bɛɛ n'i ka minɛnw i k'a cɛ i ka taga o de fɔra anw ye an kan kɛ e minɛ k'e datugu yɛrɛ de e datuguli de ka kan ne bɛ kɛ cogo di. patron n y'a faamuya sisan n b'i deli yɛrɛ kɛ a b'a to sini ou sini kɛnɛ n bɛ yɔrɔ ɲini problème foyi t'a la n bɛ yɔrɔ ɲini
ama fo ko ni ko pili Ida derge iga minonta igata ne bodi fi kana se problème ma ne biga arranger kana ne se problème aw nya fa me sa meta yoro ngini ko fe mina ngam non ti fana nga tula mi deli yere ne shinne di madro ati ni angata bay kat ba deli anga baradu ni ne kolagiri blanya ngata okay angata so quoi ça patron ngata bay ako ni tan no angata don te wele donna dɛ n'a fɔra ko ne kun bɛ du ɲɛnama kɔnɔ mobili ɲɛnama bɛ n bolo terrain bɔ n bolo yɔrɔ bɛɛ k'o minɛna ne la bi ko sabula ne ta tɛ k'o ye mɔgɔ wɛrɛ ta ye mɔgɔw bɛ ko o ko kɛ i y'a kɛ ɲumanya la o de ka ɲi ne nimisalen don n ka ko kɛtaw la bi sabula ni ne kun y'a kɛ ɲumanya la a bɛ se ka kɛ ne kun bɛ se ka kelen sɔrɔ den ninnu yɛrɛ bolo nka ne bilalen filɛ kɛnɛma hali taayɔrɔ yɛrɛ tɛ n na du foyi tɛ n bolo bilen baara yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ olu ye n bila a mɛnna Momɛr don tɛ wele donna Momɛr nata tɛ foyi dilan diɲɛ kɔnɔ ne kun y'i tilennen ne kɔfɛ ne ye danaya min k'e ye ne den kun t'e bololankolon bila ka bɔ fɛn na abada hali n'a kun kɛra terrain kelen e kun b'o sɔrɔ mais e ma miiri ko bi bɛ se Momɛr se tɛ su ye sinon ne tun b'a fɔ n denw ye k'u ka terrain kelen d'i ma mais e ma miiri a bɛ ka mɔgɔw lasiran teriya ɲɛ pewu a kana teriya tiɲɛ Momɛr ne ye minɛ ne ye kɛ n dɔ de mais e ma miiri ne denw ye nin ɲɛnimagoro bɛɛ k'e ɲɛna ne yɛrɛ halala du ne denw kun b'a kɔnɔ e y'a feere k'a kɛ i b'a fɔ u bɛ luwanse la u gɛnna ka bɔ a kɔnɔ tilegan dere fɛ